An y'a kuma fɔ k'a don k'a bɔ k'a fɔ k'a fɔ k'a fɔ k'a lakali fo maaw yɛrɛ caman bɛ bi bi in na, u ye faamuya sɔrɔ ko in na. Nka o bɛɛ n'a ta, nansarala ka jamanaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen n'o olu ni Faransi bɛ file kelen na fala ye, olu de y'a jira sa ko f'u ka Bamakɔ bɔ k'a bin yaasa u ka se ka u ka sew sɔrɔ. Kibaruya sɔrɔla dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Ukrainekaw ka wolomasiri tabaw ye, k'olu minnu bɛ cɛncɛnfuga kɔnɔna na bi nin waati in na, n'u ni banbaanciwale ka walekɛbaw n'u kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Maa caman y'a jira sa ko sigana kɔni tɛ min na, o tun bɛ Kidali dugu kɔnɔ. Labɛn tun bɛ ka k'u fɛ yaasa armée ka bolofara minnu bɛ yen ani armée sigiyɔrɔ minnu bɛ yen, bin bɛ se ka taa kɛ olu kan cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tesaliti ale ni Anefis ni Agelɔk. Nin bɛɛ lajɛlen labɛnw tun bɛ ka sabati Kidali dugu yɛrɛ kɔnɔna fala ye. Maa damadɔ bɛ yen, olu y'a jira sa k'a fɔ ko bi kɔni ko Kidali kɛra i ko tonbo, sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Kidali dugu kɔnɔ, aa, a maa ka dɔgɔ kosɛbɛ dɛ fala ye. K'a sabu kɛ mun ye? Kabi armée bɔra, banbaanciwale ka walekɛbaw donnen, n'o ye minnu ye FLA maaw ye, n'olu ko ka jamana tila, k'u ye fɛn o fɛn sɔrɔ a jɔlen faso tɔgɔ la, u y'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a dakolon ci. Sɔrɔdasiw kɛlen k'u senfa ka bɔ ka taa u sigiyɔrɔ kura sigi sen kan yaasa u bɛ se ka kɔtɔrɔmabɔ kɛ cogo min na, k'o kɛra balawu de y'olu bolo. Ni maa saba bɛɛ lajɛlen ko sa ko n'u ye fɛn o fɛn ye ni faso tɔgɔ b'o kan, u b'o filenkolon ci k'o dakolon ci. Minɛn min bɛ yen n'u bɛ se k'o ta ka taa n'o ye, u b'olu ta. N'u tɛ se min kɔrɔ, u b'olu jeni kɛnɛ kan yen. Siganamaaw ni lakɔlɔsilikɛbalaw ni maa minnu bɛ yen n'olu ye seereyali kɛ nin waati laban in na, u y'a jira sa k'a fɔ ko maa minnu kɔni don sa, u ni banbaanciwale ka walekɛbaw bɛ ɲɔgɔn fɛ. A dɔw bugunnatigɛ kɔni, nansaralakaw bɛ u la, u tɛ faransikan mɛn kosɛbɛ ten. Kan min bɛ yen n'o ye slave ye, n'a ni irisi bɔlen don, k'u b'o de fɔ, nka irisikan tɛ. Sigana kɔni bɔra min na, seere dɔw ka fɔ la, Ukraine wolomasiri tabaw, olu ka cɛden dɔw, k'olu kɔni u sigara, u ye sigana bɔ o la pewu. Seere wɛrɛw y'a jira fala ye k'a jira k'a fɔ ko maa ninnu, u ni banbaanciwale ka walekɛbaw ni dugu cibaw, k'u ɲɛ tana de kɔni ye maaninfin yɛrɛ ye, ka fɛn y'i bolo min ka ɲi, i ka matilaw, i ka finiw, i ka yiridow, i ka baganw, k'u b'a bɛɛ lajɛlen ba dɛmɛ yari ka a tiɲɛ ka bɔ i bolo pewu. O sen tɛ marifa juguru min bɛ kɛ k'i gosi, denmisɛnw ni muso, binkanni min taara ka da olu kan. Wa ko nin bɛɛ la fala ye, u bɛ ɲininkali de k'i la ko i ka wari bɛ min, i ka sanu bɛ min, e kɛlen don k'i ka nafolo bila yɔrɔ jumɛn na? Ko tubabu jɛman minnu b'u la, k'olu b'o de baara de kɛ. Seere fila wɛrɛ y'a jira tuguni k'a fɔ ko kuma dɔw bɛ yen k'o taa ni ka seginna u da kɔnɔ kuma caman, k'u nimisalen don k'a fɔ ko Bamakɔ ma se ka bin, k'u ma se ka Bamakɔ sɔrɔ k'o don u sagola na, nka ko u na wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri. Maa sabanan wɛrɛ bɛ yen, o y'a jira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ tulo sigara kan k'a fɔ min ye Faransi wolomasiri tabaa dɔw ale ni Ukraine ka dɔw, k'olu tun bɛ masala la. Masala in ye tali kɛ mun na? O ye Bamakɔ binbaliya ye. Nka u y'a jira sa ko min ye Ukrainekaw ye, ko n'olu tun taara u wasa don yen na, ko yen kɔni tun bɛ se ka kɛ u sababa ye. Nka u y'a jira halisa ko Ukraine bɛ se ka min ye Bamakɔ binko ye, wulikajɔ ni cɛsiri u b'o u bolo ka hali bi. N'o y'a sɔrɔ maa minnu kun sigalen don k'a fɔ ko min ye banbaanciwale ka wale kɛbaa ko ni Ukraine wolomasiri tabaa bɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye, sigana bɔra a la pewu. Seereyaw dira, min ye sɛbɛnw dira, dɔw yɛrɛ sera ka jaw ta, kumakanw ale ni maramafɛn minnu ni bolimafɛn minnu n'u bololaminɛn minnu tora Kidali dugu kɔnɔna na bi, o ye misali bɔ. N'i ye Kidali yɛrɛ ta k'a lajɛ fala ye, laɲini tun tɛ ale ye koyi, laɲini tun ye Bamakɔ de ye. Kidali donna ko in na yaasa ka se ka maaw sen sumaya. N'a fɔra k'a bɛna wuli ka na Kidali k'ale kunmabɔ, o b'a sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ɲaaminen don. Seere wɛrɛw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin jɛkulu marifatigi ninnu ye fala ye, u caman ye dugu bila. Han, u ye dugu bila cogo min, dugudenw caman fana ye dugu bila. Maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tɛ taa yɔrɔ la, taayɔrɔ t'u la, nayɔrɔ t'u la, olu kelen kelenw de bɛ Kidali kɔnɔna na bi, ale ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni ɲininikɛlaw bɛɛ lajɛlen. Banbaanciwale ka wale kɛbaaw, a kɔni yirala sa k'a fɔ u kɔni kun ka fɛɛrɛw sigilen tun ye min ye, FLA bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min, a bɛ se ka dugu in sɔrɔ cogo min. Nka min ye JNIM maaw ye, olu y'a bilen k'a da u kɔnɔ, k'a da u tɛgɛ. N'o y'a sɔrɔ armée ka wulikajɔ tile fila laban in na, ale ma mɔbɔ mɔ la. Fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye maramafɛn ye, k'o ye taji marayɔrɔ ye, k'o y'u dogoyɔrɔ ye, armée y'a bɛɛ lajɛlen gosi k'a da tayi. Yɛrɛ ɲini ani ka bɔ dugu kɔnɔ, o fɛɛrɛw sigira u fɛ sa nin waati in kɔni na, ko sigana tɛ min na fiyewu Kidalikaw ka fɔ la fala ye. ko Ukraine jamana a dogolen tɛ tugun dɛ, a bɛ kɛnɛ kan panparanpan yaasa banbaanciwale juguwale kɛbaaw k'olu dɛmɛ Faransi ka kɔkɔrɔmadonni hukumu kɔnɔna na. Mali fanga ale bɛ se ka bin cogo min, k'o de y'u ka laɲini ye nin waati in na. Wa halisa u b'a kan dɛ, sabula u bɛ ka labɛnw sabati. Min ye wolomasiri tabaw ka daga yɔrɔ minnu bɛ Kidali hali bi, a ninkɛlɛ kelen kelen minnu bɛ ani minnu porokotora ka bɔ, k'u bɛ ka labɛn kurakuraya. Nka u ni armée olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na. Nka Kidali dugu kɔnɔna kɔni, maaw olu dɔgɔyara yen kosɛbɛ.